nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tanago sira fanakaw fɛ ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka malikura kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Kunu alamisa Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ min kɛra u ka kumaɲɔgɔnya senfɛ arabadon ni o bɛ kɛ ni ministri barosigi ye k'a fɔ ko fɛn min ye politique jɛkulu tɔnw ye ani ka fara faso jamatɔnw kan k'olu ka baaraw dan sigira an bɛna o kunnafoniw lase aw ma ka sangani ni hakilina in ye maliden caman de bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ k'u hakilina di jamana ɲɛmɔgɔw ka nin laɲini kan. Ka fara o fana kan jamanatigi dankan Dr Choguel Kogala Mayiga ye kunnafoniw di min kɛra Mali jabarani so kan kunu alamisa ka fɔ ko Mali jamana kɔnɔna la fɛn min ye jamanatigisigi kalata labɛn baaraw ye tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ basigi mana jamana kɔnɔ. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ka lase aw ma nin sanga in kɔnɔ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura k'a fɔ aw ye ko nin ye VOA Banbara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye bi juma avril kalo tile 12 san 2024 kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6 VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. Kunu alamisa Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ min kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ka dɔgɔkun kunnafoni di senfɛ n'a bɛ wele ko Conseil des ministres ye arabadon k'a fɔ ko fɛn min ye politique jɛkulumaw olu ka baaraw ye ani ka fara faso jamatɔnw kan ko dan sigira u la Mali jamana fan bɛɛ. Mohamed Touré VOA tɔgɔla ale b'o kunnafoniw lase an ma. Politiki jɛkulu b'u hami jira nin latigɛ ni nɔfɛ ko la bɛɛ fanga ni adamadenw ka jo sariya kan jamana kɔnɔ. U bɛ nin latigɛ jo sira fana kɔrɔfɔ ka fanga wele a ka segin a kan. Mars kalo o tile 31 san 2024 laseli ni bolonɔbilalatɔnw nimisara k'a fɔ ko waati min na jamanakuntigi b'a ɲini malidenw bɛɛ fɛ u k'u sen don jɛkafɔ la min bɛ wele ko malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ. An bɛ se ka politiki tɔnw ka baara dabila ani politiki dɔw ka baaratɔn minnu ye politiki ni foroba ɲɛnamayali yɔrɔ koloman ye. O la san 2024 mars kalo o tile 31 laseli ni bolonɔbilabagaw bɛ ban san 2024 avril kalo tile 10 sariya seni na k'a jira ko kabini nin waati nin na u tɛna bin a kan dɔrɔn jamana ni diɲɛ fanga jiralenw bɛɛ ɲɛkɔrɔ nka u tɛna u sen don a la fana o cogoya la baara o baara labɛnna fanga fɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ fana sen bɛ o la. Mars kalo o tile 31 san 2024 laseli bolonɔbilatɔnw b'a ɲini famaw fɛ minnu sen bɛ na u ka teliya ka politiki tɔnw ka baara jɔli dabila ani tɔnw ka politiki baaraw walasa ka sira di Mali jamana yɔrɔ bɛɛ ka se ka u sen don jamana foroba ɲɛnamayali fan n'a kun ye k'an ka baaradaw labɛnni lakika jusigilanw sigi sen kan. A yirala k'a fɔ ni sariya taara Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ arabadon u ka dɔgɔkun kunnafoni di min bɛ wele ko Conseil des ministres o senfɛ min kɛra sababu ye ka dansigi kɛ politique jɛkulu tɔnw ka baaraw la ni ka fara faso jamatɔnw kan. Seku Ɲamɛ Bacili ale ye RPM politique jɛkulu tɔn tɔnden ye a ka hakilinaw di a koɲɛ kan Kayatu Tarawele ka kuma baranin na. De saluer vraiment la disponibilité des généralement. Awanya yira ka ko sariya foyi tɛ sariya min bɛ jamana ɲɛmaaw yamaruya ka se ka parti politique ni association ninnu bɛ yen n'u ka baaraw n'u ka baaraw b'u bolo k'u ka baaraw ɲɛɲini nin cogoya la. Parce que n'i ye jamana sariyaw ta ka constitution kɔrɔ la n'o ye 92 constitution ye ka na constitution kura la n'o ye 2023 constitution ka taa parti la ani ka carte parti politique yɛrɛ ta n'o ye sariya ye sariya min ye parti yɛrɛ ka baara kɛ cogo ɲɛfɔ ani association yɛrɛ fana ka sariya n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko vérité ye min ye sariya ye min b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye nin décision min ta k'u yamaruyalen don n'a tali ye nin cogoya in na ministre ma yamaruya ka parti je pense parce que ça c'est parti politique min taara 2005 an ka jamana kɔnɔna la ko ni suspend bɛ kɛ tribunal de bɛ parti suspend le ministre bɛ se ka avertissement de kɛ parce que sanction ye suguya saba ye. L'ordre du jour de cette session extraordinaire a porté exclusivement sur l'examen du projet de loi portant révision de la charte de la transition que nous venons d'adopter
à la quasi-unanimité des membres composant le Conseil national de transition. Comme vous le savez, c'est un sentiment de joie et de fierté quand les forces d'occupation quittent votre territoire. Wa décision in taara waati la waati min n'an yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw kelen bɛ ka sigi ka ko dɔ labɛn n'an b'a fɔ a ma dialogue intermalien. Jatew la a tun fɔlen don faamaw yɛrɛ kun kelen bɛ ka sigi ka fɔ pas dɔ boloda yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnya dɔ sigi awa yala aw yɛrɛ bolo nin tɛna dansigi kɛ o kumaɲɔgɔnya la wa. D'abord i ka ɲininkali fɔlɔ n'an ye tali k'o la n'o ye sigi ka fɔ min ni jamana ɲɛmaaw y'a lancé jamana kɔnɔna la o sigi ka fɔ in yɛrɛ bɛ bɛn ani kɛlɛya de ko fɔ Mali kɔnɔna la. O sigi ka fɔ in lancera jamana ɲɛmaa fɛ waati min ka tila k'a ye k'a fɔ ɲɛmaaw yɛrɛ fana bɛ tila ka décision ta min b'a to kulu dɔw bɛ exclure ka bɔ sigi ka fɔ la. Parce que n'i ko ko parti ni association k'u suspend o kɔrɔ ko k'u kana activité kɛ. Or ka taa participer sigi ka fɔ in na ka t'i hakilina di o ye parti bolo activité de ye e dun y'o suspend. O kɛra sababu ye an ka gafe kɔnɔna la an y'a fɔ an ko an sen tɛna ye gouvernement ka baara foyi la tant que ni nin suspension in décret bɛ yen n'u ma décret in wuli ka bɔ yen an sen tɛna ye baara foyi la. Parce que a tɛ se ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ a bɛ na ni farafarali de ye a bɛ na ni fitina de ye a bɛ na ni bɛnbaliya de ye jamana kɔnɔna la. Donc an ye mun ɲini o ye u ka segin u ko décret in na u ka décret in abrogé pour que maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka bɛn don jamana jɔli baara la. Bon maintenant an bɛna mun kɛ ou bien an bɛna mun boloda nin ko in kɔfɛ walasa an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na anw bɛ se k'an ka kumakan kelen dilan mun y'a to parti sisan ko fila tɛ ko ye. Le fait que parti politique ni association jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ transition kun kan ka ban waati min kɔnɔna la o waati banna ka tila k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka sigi ka kuma k'a lajɛ an ka kulu kura sigi kulu min bɛ se k'an bɔ nin transition in kɔnɔna la. Donc ni élection ni retour à l'ordre constitutionnel ni réclamera o de kɛra gɛlɛya ye ɲɛmaaw ma walasa ka parti ni association ninnu k'u suspend. Donc anw bɛ segin an k'o kuma kelen de ma an ko ko transition kalo 18 fɔlɔ ɲɛmaaw ma se k'a bɔ a sira fɛ o kɛra sababu ye jamanaden an ka jamana gɛrɛntɛ taara ka dan ku CEDEAO ɲɛmaa fɛ n'o ye embargo ye. Ka kɛɲɛ ni kunnafoni ye min binna kunun ko alamisa Mali jamana kɔnɔna la kunnafoni dilaw olu ma to kɔ o nɔgɔni fɛ Mohamed Ture y'a ka kuma barani tɛnkun Yusuf Sisoko la ale ye kunnafoni dila ye ka bɔ Bamakɔ an ka fɛnɛ ka hakilinaw lamɛn jamana ɲɛmɔgɔw ka ni sariya kan. An ka gouvernement mɔgɔw ye communiqué min n'u y'a ta conseil des ministres la ko parti politique ni association fɛn o fɛn bɛ politique ko kɛ ko k'u k'o jɔ fɔlɔ sabula ko jamana lakanalen tɛ wa ko hakilina min ye k'o ye de k'u ka jamana basigi fɔlɔ et voilà n'o kɛra tuma min na a bɛ fɔ min ma le retour à l'ordre constitutionnel n'o ye kalafili ye k'u bɛ tila k'o ɲɛnabɔ an kɔni y'o mɛn maintenant o bɔlen kɔfɛ an yɛrɛ ka tɔn min sigilen don n'a bɛ fɔ ma la haute autorité de la communication olu fana tilala ka bataki dɔ bɔ o bataki kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ kunnafoni dila a bɛ fɔ minnu ma journaux écrits ani radio ni téléw k'u b'a ɲini u bɛɛ fɛ k'u kana politique mɔgɔw ka communiqué ni politique débat ko k'o bɛɛ jɔ nin wagati in na tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni a fɔra anw ye yɔrɔ min na an dusu kamira kosɛbɛ sabula an y'a jateminɛ k'a fɔ a bɛ komi u bɛ fɛ ka an ka démocratie n'o ye bɛɛ fanga ye k'o don galama la ani min ye liberté d'expression ye k'o don galama la donc an y'a jateminɛ k'a fɔ an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini donc o de l'a to an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ n'o ye maison de la presse ɲɛmɔgɔ n'o ye Banjugu Dante ani maa damadamaw farala ɲɔgɔn kan u ye communiqué dɔ bɔ an bɛɛ tɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛɛ de tɔgɔ dɔn pour que k'a yirula clairement k'a fɔ an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini sabula a bɛ fɔ min ma kunnafoni mais o ye jamanadenw ka hakɛ de ye an ka o di cogo ɲuman na ka di cogo sanuman na pour que jamanadenw ka bɔ dibi la jamanadenw kunna ka fɔni. Nka e ka kunnafoni di so la aw yɛrɛ bɛ mun fɔ haki yɛrɛ ka sɛbɛnko na ka ɲɛsin aw ka baaradaw ma. Haki ye min kɛ tiɲɛ yɛrɛ la anw yɛrɛ ma faamuya parce que ni nin sugu kɛra hali n'a sɔrɔ faamaw de ye a ɲini aw fɛ k'aw ka nin kɛ a tun ka kan u tun ka anw wele parce que n'u bɛ n'aw bɔ u b'anw tɔgɔ de la u bɛ téléw ni radio ni journaux de tɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ la u tun ka kan ka wele k'a fɔ an ye ka jamana bɛ nin situation in kɔnɔ an ka faamaw ko k'an ka a lajɛ an ka se ka min ye politique babu ye ani min ye politique sɛbɛnniw ye ani min ye parti politique activité ye k'an ka a lajɛ an k'olu couverture jɔ n'u tun y'o kɛ o tun na peut-être an bɛ se ka terrain d'entente sɔrɔ mais olu sera ka nin bataki in bɔ u m'an ɲininka u m'an consulter franchement o de l'a to an ko an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini. Nka an bɛ yɔrɔ min na sisan nin latigɛ ninnu bɛɛ o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye aw ka baara hukumu kɔnɔna na.
Mohamed Nigo jamana kono ko kunnafoni di ka jɔ ou bien ko kunnafoni dilaw kana to ka politique mɔgɔw ka activité couvert mais a bɛ komi n'i ye jamanadenw bali ka yelen ye quoi ka tile ye o ye fɛn min don a tɛ bɛn o a tɛ bɛn tiɲɛ la hali jamanadenw man kan ka sɔn a ma donc an bɛ min ɲini halisa an ka faamaw fɛ o ye de u k'a lajɛ k'a fɔ an bɛ démocratie tile de la et démocratie dun tagalan dɔ ye kunnafoni di ye n'o ye liberté d'expression ye n'o liberté d'informer ye donc vraiment an b'a ɲini u fɛ halisa u k'u jija u ka segin ko ka kɛ ni hakilinaw ye hali bi maliden caman de bɛ minnu fana k'u yɛrɛ ɲininka ni k'u ka hakilinan di bawo a yirala k'a fɔ fan dɔw olu sɔnnen don a koɲɛ ma dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko a man kan walasa an ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la a y'a ka kuma barani tɛnku maliden dɔw la an k'o kunnafoniw lamɛn. Ne ye Abakari Kulubali ni malien issu de la diaspora. Ne yɛrɛ kɔni personnellement ne tun b'a fɔ autorités fɛ u ka sabali u bɛ se ka activité mun kɛ sariya kɔnɔ a ko autorité pour que u fana ka se k'u exprimer k'u fana kɔnɔnata fana fɔ jamanadenw do fana. Assalamu alaikum. Tɔgɔ ye Fanta. Asimina ka jama ye ni min fɔ ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ n ko parti politique de pere y'u provoquer cogo di parce que olu de fɔlɔ la k'a fɔ an bɛ délai d'aw ma ni nin date in sera n'aw ma ni fɛn ma kɛ an b'a kɛ tan o tɛ kɛ o tɛ kɛ olu ye fɛn ye n'i y'o kɛ hali ka duden na a bɛ révolter kama donc n'u ko ko baara dɔw de bɛ yen u bɛ fɛ k'olu kɛ u k'u kɔnɔ parce que ni an selen ninnu ma parti politique ma kɛ ka ɲɛ de quoi an k'o fɔ ɲɔgɔn ye koyi donc n'u ko k'u bɛ baara kɛ an k'u ɲɛ filɛ n'i y'a ye nin fɔra ko misɛnnin dɔw de bɛ senkɔrɔ. Ouais, ne tɔgɔ Mamadu Jawoyi Tarawele. Bon, ninnu kɔni hakilina ninnu tɛ ne yɛrɛ fɛ ninnu tɛ hakilina ɲuman ye. Nin bɛ jamana segin kɔfɛ de ou bien u bɛna jamana kɛ dictature fanga de ye. Ne fɛ nin tɛ hakilina ɲuman yɛrɛ nin bɛ jamana tɔ dakiri de olu bolo politique tɛ o y'olu ka hakilina de ye. Donc ne yɛrɛ kɔni fɛ ninnu bɛ ka taa ni baara min ye nin ye de u bɛ fɛ k'u yɛrɛ ka fanga makaran k'u yɛrɛ k'u makaran u ka fanga kɔnɔna la donc o tɛ se ka kɛ o ne kɔni fɛla tɛ kuma caman tɛ ne fan fɛ ne kɔni fɛla tɛ wa a ma ɲi jamana yɛrɛ fɛnɛ ma min ka di olu de b'o kɛ min man di jamana kɔnɔdenw ye o tɛ kɛ donc o tɛ démocratie ye bilen dɛ o ye dictature de ye. Ayiwa jamana ɲɛmaaw ye décision min ta n'o de ye ka parti politiquew ka baara bɛɛ lajɔ ni waati in kɔnɔna na fɛn kɔni don ne bolo a tuma tun bɛ ɲini ka taa ka dan kɛ ka sababu kɛ waati min na n'u ye fanga ta u kun kan ka ni wale in de kɛ o b'a sɔrɔ an bɛ don min na komi bi kɔni an ye sira caman boli nka a kɛlen nin waati in na a bɛ gɛlɛya dɔ ko fɔ ka sababu kɛ mun ye olu kun ye waati min di ko u ka transition bɛna ban u y'o de makɔnɔ ka sɔrɔ ka nin décision in ta ka sababu kɛ parti politique wulila ka jɔ k'a yira k'a fɔ ko u ka fanga bila ten an ka taa transition kura la o bɛ gɛlɛya dɔ ko fɔ. Ne tɔgɔ ye Awa Tarawele ne bolo hakilina ɲuman don parce que Mali mɛnna a danni bɛ a ka ko tɛ ka ɲɛnabɔ démocratie lo tun bɛ fo bi foyi ma se ka ɲɛnabɔ o politiciens bolo ninnu yɛlɛla o ɲɛ b'a la jamana bɛ se ka dilan cogo min na olu b'a dɔn o tɛ k'a fɔ ko parti politique tɛna baara kɛ dɛ o bɛna baara kɛ mais fo olu bɛ jamana ni économie bila ka ɲɛ sen kan ka développement bila ka ɲɛ sen kan ka nɔgɔ bɔ ko la pewu ka sɔrɔ k'o wele o bɛna jɛ sisan ka baara kɛ parce que ni parti politique ninnu bɛ to transition senkɔrɔ sɔrɔsi ninnu senkɔrɔ o t'a ɲɛnabɔ koyi o b'a ɲini ka ɲagami de parce que olu ɲɛ bɛ u ka wari sɔrɔtaw la olu ko intérêt personnel. An balima VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la.
An balimaw an ka foli b'aw ye ka lase aw ma ka fɔ nin y'an donni VOA Banbara ka Malikura kunnafoni o tako filanan hukumu kɔnɔ. Aw bɛ se k'an lasɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛturukala 102 o fiɲɛsira ye. Walima a y'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Banbara. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ to Mali jamana kɔnɔ bawo Mali jamanatigi dankan Dr Shogel Kogala Mayiga bɔra kunu alamisa Mali jabaraniso ani a ka YouTube bɔlɔlɔsira kan ka laseli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ laseli min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana tɛna se ka jamanatigi sigi kalata labɛn baaraw kɛ cogo si la ka sɔrɔ basigi ani lakana o sabatilen tɛ Mali jamana kɔnɔ. An ka Dr Shogel Kogala Mayiga ka laseliw lamɛn. Au Mali, en réalité, qu'on le veuille ou non, dans le débat politique, c'est dégager deux grandes tendances. Les mêmes débats ont réapparu. Quand on a pris Kidal, tout le monde s'est tu. Il fallait donc renforcer les réformes. Ni a ka dugukolo fɛrɛ kɛnɛ dili a ma kosɔn lakana ani yɛlɛmaw kan ka don yasa o bɛ se ka kɛ cogoya min na yasa o ka se ka kɛ wale min bɛ se ka yɛlɛma tuguni fankelen ale bɛ fɛ kalataw ka kɛ sisan ni olu kɔkɔrɔma donnen don ni duniya seleke naani mɔgɔw ye i n'a fɔ CEDEAO aw b'a tɔ ɲɛdɔn donc a ka kan malidenw ka nin faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko Mali la ko jamana fanba de tun bɛ yen ni yɔrɔ min kun yamaralen tɛ Mali saradasolakaw ye olu kun tɛ se ka sufɛ kɛlɛkɛ lunette san yasa u bɛ se ka yɔrɔ jan ye o wagati kelen na kɛnɛma finitigilaka ba 50 de tun b'an ka jamana kan yan jatigɛwale ale tun bɛ fanga sɔrɔ la o nana to an ye a ɲini o finitigilaka ninnu an y'a fɔ o la k'a fɔ o finitigilaka ninnu tɛ yan Mali ka basigili ani bɛn kama yasa a bɛ se ka ka fanga boli a ka dugukolo fɛrɛ kɛnɛ kan ani k'a ka kanabilali sɔrɔ o ye an ka hakilina mun kan ka boli sen kan mun kan ka k'o kɔfɛ o ye nin waleya minnu filɛ nin olu kolo gɛlɛyali kuma kelen de fana wulila tuguni kira minɛnen bɛɛ ma kun barbare du bateau de Tombouctou la CEDEAO s'est réunie et n'a même pas parlé pour décider. Yan'o cɛ ne ye hakililajigi kɛ Tombouctou baton ni juguya fagali min kɛra CEDEAO ye ɲɔgɔn ye k'a la a ma kuma a kan Mali duniya jamanaw ka keleya tɔnba ONU Conseil de sécurité ale fana ma kuma a kan o ma se ale ka sanga foli o ti Mali jamana ɲɛmɔgɔ ma Mali jamana fana y'a fɔ ale ka basigili o kan ka se yɔrɔ la yɔrɔ mun a tɛ se ka yigiyigi k'a fɔ mɔgɔ b'a sama k'a lasigi a kɔfɛ tuguni yɔrɔ min ni ale kolo gɛlɛyalen don kosɛbɛ o wagati de la kalataw bɛ sira kan kɛ Mali kɔnɔna la ni a ye a ka fanga boli a ka dugukolo fɛrɛ kɛnɛ bɛɛ kan ani a ka kanabilali fana b'a bolo furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a ye hakilila sɔrɔ o la politiki sira dɔ fɔ ani fɛɛrɛw yɛrɛ sira kan o de ye ko bɛ se ka baara cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ a ye kumaɲɔgɔnya kulu dɔ bila sen kan malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ minnu ka baaraw jaabi ani ka fara jamana basigili kolo gɛlɛyali kan olu de ye lahalaw ye. Et donc pendant que ces deux processus sont en cours, les Maliens doivent comprendre que l'existence de notre nation doit nous conduire à ni waleya fila bɛ sen na malidenw kan ka faamuya k'a fɔ ko jamana yɛrɛ ka ɲɛnamayali ko kan ka to u kan ka dɛmɛ don nin ko fila ma a ka se a dan na ka d'a kan o fila de bɛna se k'a to Mali jamana a bɛna se k'a fɔ wagati min na kalata bɛna kɛ maliden fankelen dɔw fana bɛ yen kabi ninnu taara olu ko ka kalata kɛ sisan u ko ka kalata kɛ e k'a lajɛ ni kalata kɛra wagati min na sardasiw bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la k'a fɔ ko politiki mankan wulila a bɛna o galabu faga an delila ka o ɲɔgɔnna ye Mali kɔnɔna la tiɲɛ ye mun ye an ye kalan ni faamuyali sɔrɔ a la mun kɛra san 2012 aw hakili b'a la wagati min na sardasiw bɛ sara kɛlɛkɛyɔrɔ la politiki mɔgɔ dɔw tun bɛ ɲɔgɔn yew la yan pour que ka se ka sardasiw galabu kari k'u kana kɛlɛ kɛ o tɛ dogo la ko ye mɔgɔ si ma o bɛɛ kɛra démocratie yasa ka se ka na ni jamana fɛgɛman dɔ ye. On peut s'organiser, demander de faire des élections pour amener un président faible et la souveraineté sur l'ensemble du territoire national. Ça, c'est la mise en œuvre. Maintenant, l'étape suivante, c'est la consolidation de ce processus. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Niger jamana kan bawo a yirala k'a fɔ ko Rusila jamana ka degelikɛlaw minnu ye finitigiw ye sera u ka jamana kan ni u ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankulun camanba ye k'a kun ye walasa ka se ka basigi ani lakana sabati Niger jamana ani Sahel kɔnɔna la.
o kunnafoniw bɛ ladi Alpha Kafe ka bɔ Bamako. Ja minnu yirala RTN jabaraniso sanfɛ ni o ye Niger jamana telesoba ye an b'a ye ko Russie pankulu dɔ n'a tɔgɔ ye Nilushin 76 o b'i ka jɔ Ɲame pankulu jigisoba la maaw bɔra sanfɛ bolifɛn in kɔnɔ Russie sɔrɔdasifiniw bɛ minnu kana hali ni a y'a sɔrɔ Niger jabaraniso ma ja bɛrɛ yira maaw la Russikaw yɛrɛ ye ja ninnu cari kosɛbɛ u ka bɔlɔlɔw sanfɛ Niger ka fɔ la u ni Fédération de Russie ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ Russie y'a latigɛ ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka na min na Niger dɛmɛ ka a ka jamana lakana o minɛn in n'a bi wele nanzarakan na système de défense aérien n'a to Niger na se ka a ka jamana sanfɛla kɔlɔsi ni ka se ka a lakana kɔkan pankulu doni ni u bɔlikow la jamana kɔnɔ Russie ma dan o dɔrɔn ma u ye sɔrɔdasi 100 minɛ ninnu kan o maa ninnu n'u y'u wele instructeur militaire n'o ye sɔrɔdasi karamɔgɔw ye olu na Niger taw dɛmɛ k'u jukɔrɔma don jamana lakanali sira kan an k'u cɛlama kelen lamɛn ale bi ka kuma tubabukan na. Nous sommes ici pour former l'armée du Niger. Anw nana yan nɔ walasa ka Niger sɔrɔdasiw kalan minɛ minnu ni an ni u nana olu matarafali la ni minɛ ninnu suguyaw ka ca wa a bɛɛ bɛ lakanaliko de kofɔ o kuma na an bɛ yan ka Niger jukɔrɔma don ani Russie ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ. RTN ka fɔ la nin waleya in bɔra Vladimir Poutine ni General Tchani ka marsikalo tɛmɛlen nɛgɛjurukuma de kɔfɛ o sen fɛ ko jamanakuntigi fila ninnu tun masalala Niger dɛmɛni jatigɛwale kɛlɛli sira kan ani yiriwa bɔlɔlɔw kan ni Nigerkaw caman ye nin kɛ kunnawoloko ye maaw fana bɛ yen minnu ko k'a ko lajɛ ni ji ɲama jɔlen ye k'a b'u hakili jigi Mali ta la ko nin minɛn kelen in ani Russie sɔrɔdasiw de tun donna daminɛ la k'u na kalan kɛ Mali kɛlɛkɛcɛw kun nka ko o laban kɛra Russikaw ka groupe Wagner ye Bagoyi ka fɔla yɛrɛ ale ye activiste ye ko Wagner nalen to walasa ka Ameriki sɔrɔdasiw gɛn de joona ka taga ka bɔ Niger kɔnɔ Alpha K VOA Bambara tɔgɔ la. Juma o ye musow tɔgɔla kɛnɛ ye min bɛ sigi Kayatu Tarawele fɛ Malikura ka kunnafoniw kɔnɔna la o kama bi a ye Mali muso masaba dɔ bisimila min bɛ Ameriki jamana kan yan ni a ka baaraw sigilen don Mali kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ yiriwali kan ka taa musolakaw fanfɛ u ka baara ye min ye o ye ka si bayɛlɛma ka kɛ situlu ye ni ka walankata ka taa diɲɛ fan bɛɛ n'u ka kulu bi wele ko wasa karite wa ɲɛmɔgɔba Madame Jakite Mariam Kone ni Kayatu ka masala New York kaw fɛ an k'o lamɛn. An ka bi kɛnɛ kan an ni Madame Jakite Mariam Kone an y'ale de bisimila ale ye Mali muso kun ye muso ŋana don tɔnkulu b'a bolo o tɔnkulu kɔnɔna na a kɛlen bɛ ka togodalamusow fara ɲɔgɔn kan u bɛ situlubɔ de kɛ Mariam i bisimila Malikura musow ka kɛnɛ kan an ka foli b'i ye awa i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna i ka tɔnkulu kan wa aw bɛ baara jumɛn kɛ muso joli b'a kɔnɔ ka baara kɛ awa depuis wagati jumɛn fana a y'a daminɛ. N b'i fo k'i waleɲuman dɔn n'i ka ɲininkali ye ne tɔgɔ Madame Jakite Mariam Kone ne ye ONG Wasa Karite o présidente de ye ne ye ONG Wasa Karite ka baara o ye de ka musow dɛmɛ minnu bɛ togoda kɔnɔ minnu bɛ situlu baaraw kɛ donc an ka ONG nin créera a ka ca ni san 10 ye bi donc an ka personnel bɛ Bamakɔ dɔw bɛ New York dɔw fɛnɛ bɛ France donc an bɛ muso jɛkulu de fara ɲɔgɔn kan ka u kɛ coopérative ye minnu bɛ situlu bayɛlɛma u bɛ se ka sɔrɔ a la u dahirimɛw o nɔgɔya donc i b'a dɔn an bara Mali kɔnɔ musow de occupelen bɛ du la olu de bɛ denw ka éducation kɛ olu de bɛ du baara caman bɛ yen olu de b'a kɛ donc an ka ONG an ka muso groupement bɛ n bɛ filamana musow fo u bɛ Sikaso mara la muso groupement minnu bɛ yen nɔ n'an b'olu wele coopérative olu bɛ coopérative 15 bɔ muso kelen kelen bɛɛ bɛ 17 bɔ coopérative la an bɛ Banamba Ngalamadibi n b'olu muso ŋanaw fɛnɛ fo an ka coopérative bɛ yen nɔ an bɛ Sirakɔrɔ Kita fɛnɛ
donc an b'olu fɛnɛ couvert an bɛ Joyilakaw le centre national ko n ka foli b'u ye coopérative b'u bolo centre fɛnɛ b'u bolo u bɛ situlu bayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ i b'a fɔ Afrique de l'Ouest caman duguw la situlu bɛ falen ye situlu ye si yɛrɛ yiri ye yiri barikalen de ye nafaba de bɛ si la et surtout sisan nɔ dunan lamini u bɛɛ mago bɛ si tulu la u mago b'a la mun na u b'a kɛ ka kɛnɛyaw sabati k'a kɛ dumuni na n'o ye industrie du chocolat ye k'a kɛ tuguni cosmétique la n'o ye farikolo ye ani kunsigi. D'accord o diyara n ye i bɔra sisan i y'aw ka organisation présenté i kumana situlu kan i kumana si kan ka kuma situlu nafa kan muso joli de bɛ baara kɛ e ka nin réseau in kɔnɔna na i bɛ se k'o fɔ n ɲɛna. Muso min bɛ baara kɛ ne ka réseau in kɔnɔ n'i y'a da 100 la a bɛ 6 bɔ n'an ye coopérative ta k'a lajɛ awɔ a ka ca n'o ye yɛrɛ mais a kɔni b'o bɔ o de b'a chaîne kɔnɔ o de bɛ chaîne nin kɔnɔ an ka baara ye de n'u ye baara minnu kɛ k'u encadrer ka situlu qualité ɲuman bɔ nɔgɔ kana k'a la et puis n'a bɛ san kɔfɛ u kana se ka fiɲɛ bɔ an ka situlu la nafa ka sɔrɔ a la. Ayiwa o kulu kɔnɔna na kabi waati jumɛn e ye baara in daminɛ a bɛ san joli bɔ. An ye ONG in créé la n bɛ segin a kan a ka ca ni san 10 ye bi donc an bɛ baara de la dɔɔni dɔɔni an bɛ baara la duguma an tun ma bɔ fɔlɔ mais an tun bɛ baara la duguma a mɛnna on a fait des missions de prospérité dans les régions donc an bɛ k'u encadrer pour que u bɛ se ka formation sɔrɔ parce que marché mun bɛ dunan kɔnɔ bi a marché c'est très compétitif donc il faut que situlu qualité ɲuman de ka bɔ an ka tɛmɛ dugu caman na Mali filɛ nin ye si yiri mun bɛ Mali kɔnɔ a tɛ Afrique de l'Ouest jamana si la mais u caman bɛ an ɲɛ bi donc o de hami donna ne la donc ne ni an ka jamakulu bɛɛ lajɛlen an ni muso ninnu bɛ ka baara kɛ pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ si la cogo min na u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la dun ka fa bɛ sabati jamana kɔnɔ cogo min na. Kumakan laban jumɛn bɛ e bolo musow ka taasi bila kalo n'o ye mois de mars Mali musow Afrique musow dunuya musow. An bɛ New York yan an bɛɛ lajɛlen bɛ yan an bɛ ka musow kunkanko bɛ ka fɔ yan nɔ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ musow kan diɲɛ kɔnɔ o de bɛ ka fɔ nin wagati in na ne kɔni bɛ wele de. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. Serantolonta kunda serantolonta denmisɛnw minnu si ma tɛmɛ san 20 kan n'an ko junior o Mali taw ni Guinée Bissau taw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ badenya serantolonta ɲɔgɔn dan na a ɲɔgɔn dan bɛ tan sini sibiri avril kalo in tile 13 san 2024 na stade du 26 mars la Bamakɔ ni nɛgɛ ɲɛ 17 dana gosira Mali heure la a ɲɔgɔn dan bɛ daminɛ kunnafoni don min lasera Mali serantolonta fédération ɲɛmayaso secrétaire général Sidi Bekayi Magasa fɛ sɛbɛnna a yɛrɛ ye min tɛgɛnɔ bila Mali junior ye kadew ye minnu ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ salon 2023 Indonésie Coupe du Monde kɛnɛ kan a Coupe du Monde tun bɛ serantolontanw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan kadew ko don u sɔrɔla ka bɔ kadeya hukumu kɔnɔ ka don junioriya hukumu kɔnɔ u degeli karamɔgɔ ye Sumɛla Kulubali de ye ale de tun b'u kunna salon kadew ko don ale nana u degeli karamɔgɔya la ko kura n'o ye juniorw ye Sumɛla Kulubali n'a ka cɛdenw bɛna siflɛ de kɛ Guinée Bissau serantolantana denmisɛnw ɲɛkɔrɔ ka CAN Junior nata makɔnɔ ka kɔn CAN Junior nata ɲɛ a éliminatoire bɛ tan n'o y'a ɲɛbila ɲɔgɔndanw ye n'an ko tournoi zonal badenya serantolanta ɲɔgɔndan min bɛna tan sini Mali denmisɛnninw ni Guinée Bissau taw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ sababu ye ka Mali serantolantana denmisɛnw dusukun lami ka taa fɛ badenya serantolanta ɲɔgɔndan in don sara sefa wari 100 mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.
ma quinte ma che yamba